i k'a dɔn dabaka kɔlɔsili jamukan min don an y'a fɔ an ɲɛna dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu bɛ cari i k'a dɔn o kibaruya an b'olu de ta k'a lajɛ ka hakili jagabɔ a kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni min n'o kɔni kɛra kunnafoni girimanba ye n'an bɛna an b'o kan kosɛbɛ o de ye sɔrɔdasi 49 Korowari olu nan'u yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ ma cayara sabula jɛnsɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen da dolen don kuma in na Korowari b'u sɔn Mali faamaw b'u sɔn anw ka hakilina ye mun ye ko in yɛrɛ kɛra kɛcogo jumɛn in na an ye ɲininkali minnu a n'an ye wulikajɔ minnu kɛ an ye minnu faamuya la an bɛn'o fɔ anw m'a fɔ an da ye tiɲɛ dɛ nka min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Mali ni Korowari cɛ a cɛ ka gɛlɛn a ko ka ca sabula ni sɔrɔdasi cɛ 49 o y'i yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo di et voilà la question n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ u nakun ye mun ye u nana mun na tiɲɛ don sɛbɛnfuraw y'a jira kabini san 2019 sɔrɔdasikulu dɔw bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali kɔnɔ i ka don u bɛna baara bolo min na o ye SAS ye cakɛda ye min sigilen don ni a bɛ MINUSMA ka bolofara kɔlɔsi SAS ye cakɛda ye n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ ko caman ma avion ko b'a la o minanw ni o fɛnw kɔlɔsili je crois que Ivoiriens de tun b'o baara kɛ a bɛ waati jan bɔ alors SAS dama tɛ sabula Alimanw ni jamana wɛrɛw bɛ yen u b'olu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ k'olu ka minanw kɔlɔsi au sein de la MINUSMA bon depuis 2019 ça se passe mais ni cɛ 49 bizarrement olu nana waati la waati min man ɲi kelen u nana waati la waati min ni sɛbɛnfura t'u bolo danganiya t'u bolo et ça c'est clair ça on est d'accord sur ça hali n'a sɔrɔla Korowari faamaw ko sɛbɛn b'u bolo tiɲɛ tɛ sɛbɛn kɔni t'u bolo sabula i se ka jigin aéroport la Bamakɔ yan jango ni ɲɔgɔnna contingent des militaires 49 militaires u n'u ka marifa avion 2 sɔrɔdasiw bɛ avion dɔ kɔnɔ marifaw bɛ avion wɛrɛ kɔnɔ c'est compliqué ni ma ɲɛ i bɛna jamana kɔnɔ jamana min ni a kelekulen don jamana min ni sira b'a kɔnɔ jamana min ni ko caman tɛlen don k'a sɛgɛrɛ i bɛ dabali ni danganiya bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to ha ka ja min b'a to i k'a dɔn i tɛna gɛlɛya sɔrɔ i ka jiginni na alors ça c'est la première grosse erreur des autorités ivoiriennes supposons que c'est vrai an k'a kɛ k'a fɔ sɔrɔdasiw don minnu bɛna baara la baara min ni o bɛ kɛ kuma bɛɛ supposons que tiɲɛ yɛrɛ don mais hali n'o bɛ kɛ jamana o jamana ni n k'i ɲininka ni a ka hɔrɔnya b'a bolo a danbe b'a bolo n'i ma ɲɛ i bɛna o jamana sugu kɔnɔ sɛbɛnfura dɔw bɛ yen jango a sɔrɔdasi kunda sɛbɛnfura dɔw bɛ b'u ka faamaw de fɛ yen k'o ci o bɛ taa jamana min na nin maa hakɛ in de bɛ na nin mina hakɛ b'u bolo u taa kun ye nin baara in de ye aw ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ ka kɔrɔ o il y a jamais eu de problème n'i y'a ye problème yɛrɛ la nin na se c'est que réellement ça va pas donc ils avaient pas un ordre de mission il y avait pas une explication officielle et là c'est compliqué u jiginna aéroport la munnufoni dɔw ko fɔlɔ la ka bɔ sabula polisikɛ yɛrɛ min n'u ka passeport tara ka taa d'o ma u ka cachet d'entrée k'a la o de hakili y'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye i k'a dɔn nin tɛ ko jɛlen ye han sabula a ye passeportw lajɛ fɔlɔ il a vu que sur les passeports c'est écrit mécanicien soudeur chauffeur et là c'est compliqué sɔrɔdasi minnu bɛna n'a fɔra ko olu ye mécaniciens ni taxibolilaw ni fɛnw ye o de bɛ passeport kan passeport dun ye taama sɛbɛn de ye i bɛ taa diɲɛ jamana o jamana na passeport de b'a jira k'a fɔ nin ye karisa ye a bɔra nin dugu in na a bɛ nin baara in de kɛ fini min b'e la ani minɛn min b'e bolo a n'a fɔra k'i bɛ baara min kɛ o cɛ ka jan kabini ye mɔgɔ tɔnsi welela polisikɛ y'a ka ɲɛmaaw wele olu fana y'u ka ɲɛmaaw wele olu fana y'u ka ɲɛmaaw wele ainsi de suite ɲɛmaa caman welela fo ka taa kunnafoni diɲɛsɛn fa bɛɛ lajɛlen na ni kunnafoni diɲɛsɛnra a ɲɛ bɛ ɲini o bon u ye immédiatement Korowari faamaw ye tile kelen kɛ u ma kuma ko in kelen an ye kunnafoni minnu sɔrɔ après u ye ɲɔgɔn ye kɛ u n'u ka jamana masakɛ u y'a jira non ninnu ye cidenw de ye sango sa kabini san 2019 ninnu nin baara bolo in b'anw bolo e k'a dɔn Mali kɔnɔ o taakun kun ye nin ye d'accord o bɛ kɛ nka ninnu nana nacogo jumɛn na sɛbɛn jumɛn dalen d'u kan
est-ce que nous y sommes racisés? Est-ce que l'armée régulière de Côte d'Ivoire, Mouna, nous devons se rassurer qu'à Sébin, à Bissaba, ni militaire, ni sur racisé, ni Djalain de Baboulo, abeni kaingona abeni kankona abe armée de terre la walma armée de rouge vraiment donc c'est à kan numéro matricule tout est écrit dedans c'est dommage mais yingalu kera mala surunya ma beba ko ngala ma yingalu kera afora ko unna kunya alma minu nga bara ni contrat bu nulu ni nyonje olu che olu ko non pa mi nyen Nations Unies unyemo kumana olu ko non ah non n'anw tɛ ninnu ka taali kalama MINUSMA na ko gɛlɛyara fo ka to ten Kourouari yɛrɛ dimina an ye u ka communiqué ye par rapport à l'ONU par rapport à l'Allemagne u ye communiqué minnu kɛ k'a fɔ k'u bara k'olu kɛ nkalontigɛla k'olu kɛ maalankolon ye donc ça veut dire que jogo b'u la non o kɔni ça je n'en doute pas aujourd'hui transition fanga n'a aucun intérêt. C'est-à-dire, gagner foi tout là, beaucoup de temps, qu'elle voulait qu'à baga jamana mi ni mali be danjela. Jamana mi njora kabu kosobe anga hadamade ananga nyetala. Jamana faga tu nyina bada. Ni ya ye ou ya gela kase ne ma sege korobala, sege kumbala. Moi je suis parfaitement d'accord. Alors, Kourouari ka desera mati. Si ça puma nana bla babu ni ngumana. En radio kuma kelaw. En réseaux sociaux ti la mo. Ama minu ngwani be ni kunafoni di kadanye mali yoro wo yoro malien fara ivoirien ka bele jile bison ana Kourouari ti Kourouari ko ana mali fa ana nimva matifa machitifa. Quand je vois le communiqué du gouvernement ivoirien, quand Alassane Dramane Ouattara demande que alors au cas blanc sans délai oui bi jamana minguna ça c'est au tekanani lafia dai mali on to jolé doko jamana mi zara ka français genga boa ka jamana kono ka français sur la sou genga boa jamana kono farafin jamana ko na na bebi to la sa han ni kuma ba mbefa o teka ke ça c'est évident. Donc moi je pense que ningo nyeko geleman badi wa bangele aka gela mangele mali famo bu jofe mais angana tasuma do fena Femi de tasuma dongo bo mali jamana badi mali jamana barkamadi mali jamana kelabi jamana mi ngono bi donc anti pa miskara jarati shetana anti pa kuna na nyaaye mama baraka dabali jute walma kafere jute kanga jamana segere mali ti pa kuna mali bi dabali betre kafere betre mi mbise ka to aka lafia boda na aka dignité na aka horanya be solo chugomi nego krafe ko indamina ko ni min were ni min ba kono ani min ni min bi kofe amese kana duma do diam nego krafe ikado ni mama sa sabali masa ko be juro bila nego krafe ikado amese kana rapidement ina fa ambiri tar la chko mi kada la me bot lokan ami doni mine ko bi est-ce que guerre beke Mali ani Côte d'Ivoire ni nywa jewa kuma mo de no fewu hal na sorla nunu ngunye mercenaire ale de o malu hal ni nunu nane kundo janva de la nga jamana kona ala de o malu mais est-ce que ni mitawulo kelela wala manga mbalani na Mali ani Côte d'Ivoire ni nywa jewa moi je pense pas kanamunga Mali ni Côte d'Ivoire che kele langolo kele fou labande kele mina na fora kika marfata kati yere marfati yere la ibo kaya Côte d'Ivoire ya on yere Côte d'Ivoire de ce problème là c'est pas un problème des peuples ivoiriens ou bien des peuples maliens non il y a qu'un problème entre les deux peuples Fama Djougou Minoumbe Côte d'Ivoire Djamanana moi je pense que c'est ça le problème Fama Djougou Minoumbe Ngo Djoukoro na sora a débole de Kodakama Fama Djougou Minoumbe nous keleme ka lajini doke na sora la o de kundo fana moi je pense que le problème est au Loudéo il n'y a pas un problème entre le peuple malien et le peuple ivoirien il ne peut pas avoir de problème entre ces deux peuples faut qu'à ta Gnaouli non cette option de guerre là c'est faux teke on va trouver la solution nous bido kasolobi jenai amu mina ko do kasola na soro la rebelu da bi sekesele bi mabao a sekesele maba
au jour d'aujourd'hui Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ kunnafoniw y'a jira sɛbɛnfura minnu bɛ fɔlɔfɔlɔ k'a fɔ maliyɛn maa miliyɔn 4 de bɛ balola Côte d'Ivoire ni recensement ka kura kɛ bi c'est 6 millions de Maliens. Ça, il n'y a même pas de doute. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas d'Ivoiriens au Mali. Au jour d'aujourd'hui, au Mali, il y a plus de 1000 Ivoiriens qui vivent sur le sol, sur le territoire malien. Mimbe Baralao, Mimbe Ressourangula, Mimbe Fana, ils sont là. Et puis, la Côte d'Ivoire, c'est vrai, c'est un pays très puissant. Ouarboubolo, fait Boubolo, d'accord. Mais Mali, c'est qu'à Balosan, la Côte d'Ivoire, ça, je suis sûr et certain. Ça aussi, c'est vrai. Mais quel est Kumbewa? Non. Aïe, Côte d'Ivoire, la djé. Mama be Côte d'Ivoire, quoi, et sanga soro, walma, quoi, et toko soro, dongli dala, walma, balontana, et ba sora, jouer Mali. Amto Loufa, Hanambisoula, ça, on va pas faire. Moi, je pense que le gouvernement malien et le gouvernement ivoirien doivent trouver une solution. Une solution pacifique à ce problème. Mais toujours est-il dit qu'en respectant la loi, ni Tnyado, Alassane Dramane Ouattara, allait de dos, n'a sur la Tnyado, nous n'avons de Kodjou Kedela Malikono, ou Minena ou Lebura, Abi Djenaï, ne balma malien ou tiens la ne kunya daboninga mangai ya fanema. Ma minu babula do kasola, mu do kasola. Maintenant na kafoko o masira to abublen jango farafin jamana o tayo bana o tsrande blé mais a te guerre de kumbo sabula nyeba la ma chama bala non anga kele de kamba keta non kele teke ala kangi shikelema guerre mayu ameni bama ndia kele la kabini en 2012 kana bla bila ambe chugudi o de comment guerre c'est pas parce qu'ambisra aujourd'hui l'armée malienne on est 10 000 fois plus puissante que l'armée ivoirienne. Au donné de Semavoura Béodira. Après l'Égypte, l'Afrique du Sud, quoi encore oui, le Nigeria, le Mali vient. Oh, à la de Okabio. Ivoirien au bout d'un semi-ba on y marfati ya ni marfati là où c'était oui. Donc est-ce qu'à misoma antisoma à la canazoma? Johnny Ben Mali kono minzoma te Côte d'Ivoire du kulo 120. Akadokonde. Mais au cours de Kafo, Côte d'Ivoire ka obiseka Malikou Sogwe, kabini nye kunungo madelika ka atikebi. Donc il faut qu'on soit sérieux. Nebe mi nyini Maldon fait. Nebe mi nyini jamana don fait. Anga ko mani soro chugo chu anga kene hakli ala onde wasa. Na soro la nunu na kunye na kojugu de ala de o malo. Comment fait-il que ibina kojugu de ka jamana dola e bise ka do avion kono kligandin de kana chun ka laba kana iyere malu kana ika finye da kenaka hali mami madelika ko ke iteningew. Comment tu peux voyager, des militaires peuvent voyager avec des passeports, menuisiers, mécaniciens, chauffeurs? C'est le comble. Bon, là, moi, ça me dit, observe ce que tu dis. Quand même, ce n'est pas une bonne stratégie. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Bi, Jessenani Jamana Bele Djele Barakapma, ni ye Tobu Kapma, mais au Kapma Laban, Eko Lajabani, ni ye Puma in Laba la Jadoreba ou Bemi Nofé. Quand j'ai écouté le communiqué des Nations Unies, ah non, il a dit la vérité, mais il demande qu'il arranger Mali et Côte d'Ivoire à l'amiable que ça soit. Donc, tu vois, ça veut dire que Knyado, mi Mali la Knyado, nga amu delu ko bolo do dusoka ko ngana tanya fait. Et ça c'est exact. O tenyao mata nga jamana sharia soso. Mi mana mina o la o debi nyangi jamana warati nyangi. Andita muguti jamana warala ma mi nye jamana njera soso e debi nyangi. Mais andita Côte d'Ivoire nyangi. Malien ni Côte d'Ivoire kani nyuanje maliden ni Côte d'Ivoire kani nyuanje ben ni kilenya ni sinjiyadu. Fa majugu de kera sababu ye ka Côte d'Ivoire ko bla fili la fili minga jugu. Ango de femme. Nego krafe e ka don kele. Ni kele make seba ti don ni kele make nyau ti bon nyuana. Nga kele ere togo kadi ni kele.
ni kɛlɛ kɛra dɔ de bɛ sa dɛ ni min va masa o bɛɛ bɛ sa walima dɔ dɔgɔnin walima dɔ kɔrɔkɛ bɛ sa kɛlɛ man ɲi Mali ni Côte d'Ivoire cɛ kabini indépendance ma ta fo kana bila bi la taama ɲɔgɔnya ni bɔnye ani ɲɔgɔn dɛmɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ Mali faamaw a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ma fa ta ngalon ye dɛ nka hali bi a y'a sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw bi téléphone ci la ko ka téléphone labila waso ko hakilina fɔ ayi bɛɛ bi nye min fɔ n y'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye ala kana nin ko in taa ɲɛ k'a danni ma mais ni ko k'a danni ma a ma fɔ minnu minɛna u ka bila non u bɛ juger u bɛ kiiri n'u kiirila k'a fɔ a jɔr'u la u na k'u kun ye kojugu de kɛlen Mali kɔnɔ f'u ka sa ala ye Mali wasa ka ban o ala y'an wasa n'a fɔra tiɲɛ yɛrɛ la k'u na k'u kun ye ko wɛrɛ n'o de kun ye tiɲɛ ye ala ye Mali wasa fɛn caman fɔra Alassane Dramane Ouattara ko la ka ɲɛsin Mali ma maa sɔngɔrɔ de bɛ kiiri koya i la anw ni CEDEAO ka nin gɛlɛya in ni Alassane Dramane Ouattara kun ye cɛkɔrɔba ɲuman ye an tɛ wali président nani nka ni cɛkɔrɔba ɲuman kun da a kun kan ka dabali bɛɛ tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to CEDEAO ka gɛlɛya in bɛ wuli ka bɔ Mali kan an bɛ kunnafoniw ɲɛdɔn Fɔri Yasinbe Yadema Togokaw ka président o de ye wuli ka jɔ kɛ Mali taara i kalifa o de ma kɔsɛbɛ o de ye wuli ka jɔ kɛ kuma dɔw bɛ yen an t'an da don bɛɛ la Alassane Dramane Ouattara ŋaniya man ɲi ka ɲɛsin Mali ma pourquoi Mali ye mun k'i la Mali b'i ni mun cɛ Mali ye mun ɲɛ ye wallahi moi je me rappelle Alassane Dramane Ouattara kuma min fanga ka koyalen don a bolo ne n'a ye surafana dun ɲɔgɔn kan Malamine Tunkara fɛ chambre de commerce Malamine Tunkara a terikɛ kun y'o ye a kun bɛna Malamine fɛ yan Bamakɔ yan kalo o kalo a bɛna Malamine fɛ yan j'ai vu ne y'a ye an kun bɛ surafana dun ɲɔgɔn kan o don y'a sɔrɔ Malamine Tunkara chambre de commerce président ye Mali ye mun ɲɛ ye a kɔrɔmuso a sɔmɔw u bɛɛ tun bɛna Mali la u bɛ jigiya o y'a sɔrɔ tasuma wulilen don a kɔ gabagaba Mali ye mun ɲɛ ye bon maa kuma don anw tɛ se ka anw ma kalan ani réseaux sociaux tigilamɔgɔw bɛ min ni min fɔ an t'olu si dɔn n'a sɔrɔla a bɛ tubabuw ka ci de la ni tubabuw ka minɛ bara don minnu kɔni minɛ na tubabu tɛ tubabu kɔni d'u la minnu minɛ na ivoiriyɛnw de minɛ na point barre à la ligne donc a tulu ti bɔ Côte d'Ivoire faamaw kunna Côte d'Ivoire kaw tɛ dɛ nin kɛra u ka dugudenw t'a kalama n'i y'u ka kunnafoniw yɛrɛ ni fɛnw lamɛn caman bɛ yen min dimina caman bɛ yen min jigi latigɛra caman bɛ yen min ko mɔrɔ hali ka d'aw ma o b'a jira k'a fɔ u ka dugudenw na anw ka dugudenw an bɛ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ala ka seliji ka a fura ye an dalen don Mali faamaw nin b'a jira tuguni k'a fɔ ko jaja u tɛ suna nin b'a jira Mali faamaw tɛ suna dɛ Assimi Goïta n'a ka cɛdenw nin b'a jira hali bi n'a ka bi k'a fɔ jaja anw bi daga suna min na olu tɛ suna na n'o tɛ ninnu nana masumalen tun bɛ don jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ u nakun kun ye tiɲɛni min ye san b'a sɔrɔ ala m'an kisira bravo à la sécurité d'État bravo aux forces armées maliennes bravo à la police à la garde nationale bravo ne ko kɛrɛfɛ juma dɔ di yan i k'a dɔn an bɛ foli ani tɔnni kɛ ka ɲɛsin Tijani Mariko ma Paris madame Yanzo Dekurané ala ka den balo ka faamamɔ ka bamamɔ Tijani Mariko vraiment toutes nos félicitations à madame i k'a dɔn ne terikɛ min ye Zumana ye Zumana tɔgɔma ye ayiwa dɔgɔnin sɔrɔ ala k'a balo an bɛ foli ani tɔnni kɛ ka ɲɛsin maa ma bara ka message caman maa ma bara k'an wele an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma hakaja an dalen don a la k'a fɔ ayiwa jɛmukan in ni ala sɔnna i k'a dɔn an bɛna dɔ fara kan ka yɛlɛma kuraw don a la tuguni min b'a to hali bi a tɔ bɛ sinsin o de la an b'a ɲini a fɛ a k'an wele min ka d'aw ye a k'an wele k'an bilasira a k'an wele nin ka ɲi nin man ɲi vraiment u t'an tɔɔrɔ an k'o de ma critique an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn inshallah
ne bɛ n kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn denmisɛnninw ni ka ma ale bɛna ne nɔnabila ka kɛtɔ ɲɛna k'a fɛ jamukan ma daminɛ joona k'a sababu kɛ mobili kun ka ca sira la an donna retard la dɔɔni o tɛ baasi ye an ye miniti 6 de perdu an ye miniti 10 récupéré ka fara ka tant mieux alors nɛgɛw kɛrɛfɛ Diko an b'i fɔ k'i waliman dɔn min ye Bayo ye gardien k'a fɔ Abdou Touré an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw ma ni jamana ko don bɛɛ n'i ka hakilina don bon i b'a sɔrɔ anw ye min fɔ o tɛ dɔ fɛlata ye a ka di dɔ de ye an ka marifa ta ka taa couloir non o tɛ ne kɔni fɛlata ye maa caman bɛ yen fana i b'a sɔrɔ o fɛlata t'o ye ala k'an bɛɛ kelen ma Mali ala ka Mali basigi ka Mali ɲɛta sabati nɛgɛw kɛrɛfɛ wassalam